بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن عندي كرو بونا فلا ما فو انكليف لا وكرا تبي جمادو بان نيو جما سبري كاري تاني جي ام فونا دي كلينا ني بي انا نيو لا وغرا جمادو بيا سبانا دي سلا نعم اوا جماد جدا اكو ما نيو جمادو وين ايوه يكوتي بيا مي نيو يبنا ay ñoo bi fana da nga barka dalé ala kanga fu ablay aka ñuma na ka hina be kuso namu sabula bi hina na bi makarana oke are ka nema kuso nute anjute anga ala nyesrante namu anga korete anga bulu fengute ala de bu kendro aka nema kuso okoli ni ko nga ala fo parce que il va so do juma wala me biuti ñere kono do yan le metro ka kene biu bana buka do yan le me ato torotu ga biu degulendo ko so do re tumi position jugule ba zaro biu ba alhamdulillah ay rama fenge amfle ni ga biu fana soro donc wallahi ama wala ini cheni baraji ala kanga fo mo shima fende ala ma mo shima fenge ala ye minun tara uluma fenge ala la amunu fana biya nanga kene ama foy di ala ma namu wasango hera soro minu yɛrɛ fana tɔrɔlen don olu ma foyi kɛ ala la ni min kɛra sababu ye n'u tɔrɔ la wa minnu yɛrɛ fana t'u yɛrɛ bolo i ka kɛnɛ kan i t'i yɛrɛ bolo olu fana ma foyi kɛ ala la fɛn bɛɛ ni a waati don fɛn bɛɛ ni a kɛ cogo ni a kɛtuma don ala fɛ diɲɛ ko diɲɛ ye sababu ye ko maa bi muso furu sababu la maa bi baara sɔrɔ sababu la maa bi kɛ ko ye maa bi kɛ maa ye fana sababu la ko sababu ma dogo diɲɛ la o tiɲɛ ala sababu de bi ala latigɛ lawale abila ye sabula ala bɛ tɛmɛ sababu de fɛ ka fɛn di mɔgɔ ma n'a fɔra ko i kan ka muso furu i b'a dɔn kuma dɔ tɛmɛ min kɛ fɛn dɔ bɛ k'a sababu ye ni jɛɲɔgɔn ma k'a sababu ye teri dɔ bɛ k'a sababu ye wala e yɛrɛ somɔgɔ dɔ bɛ k'a sababu ye n'a fɔra k'i bɛ fɛn sɔrɔ wari sɔrɔ n'i y'i da so kuma dɔ i kɛ man di ka wari in sɔrɔ siga t'o la nka n'i bɔra ka baara kɛ baara ye wari sɔrɔli sababu ye adamadenya de bi ten fɛn bɛɛ ni a sababu don wa mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ adamadenya yɛrɛ gulonnen don sababu de la abila ye barikalla an b'a kuncɛ ni mun ye ko sɔrɔ ma gɛlɛ ko tɔnbolo de ka gɛlɛ diɲɛ kɔnɔ o tiɲɛ sɔrɔ kuma dɔ an bɛ sɔrɔ kɛ garisɛgɛw bɛ dayɛlɛ sɔrɔ bɛ kɛ nka ka sɔrɔ in fana mara o y'a damata ko gɛlɛn ye sabula i b'a ye k'a fɔ mun b'a gɛlɛya an ka kɛtaw ani ko bolodalen minnu b'an bolo olu b'a to a bɛ gɛlɛya kuma dɔ natabaya yɛrɛ fana b'a la n'i ye dɔ sɔrɔ i b'a ɲini ka sɔrɔ sira wɛrɛ dayɛlɛ donc kuma dɔ o bɛ kɛ sababu ye ni i bolo ta bɛ taa ni ala ma nin sababa fana bɛɛ i bɛ ka min fana ɲɛɲini o tɛ kɛ ko sababa ye sabula an ka ko diɲɛlatigɛ ko bɛɛ fana ye kunfɛ ko ye min bɛ sɔrɔ ton bolo a gɛlɛya o de y'abila ye kuma dɔ fɛn dɔw bɛ yen n'olu gulonnen tɛ adamaden yɛrɛ labila ye i y'a faamu ala bɛ se ka fɛn dɔw d'a ma nka a toli an bolo a sabatili ale o t'an bolo dɛ voilà ayiwa bisimila abila ye bi ye ntɛnɛn ye marisi kalo ye tile 28 sɔrɔ san 2022 fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o kumaba dɔ fɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la abila ye tubarikala an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ l'indicateur de renouveau ale ko di indicateur kumana a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko cakɛda min bɛ wele ko DGCC n'o ye direction générale du commerce de la consommation de la concurrence ye ko ɲɛmɔgɔba kɔni hakili sigi kuma caman fɔ k'a fɔ ko sunkalo ɲɛkɔrɔla na adamadenw mako ɲɛ fɛnw tɛna dɛsɛ fewu 26 mars hukumu kɔnɔna na politiki mɔgɔ dɔw hakilila di démocratie fanga yɛrɛ bɛ bolo min kan sisan jamana in kɔnɔ ko dɔw hakilila di a ko kan
o kɔfɛ Imam Mahmud Diko ko ale kɔni ye jalakili kuma caman fɔ jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan sisan adamadenya ni politique ko sira kan a ka jumadow laseli senfɛ Sheikh Sidi Jara ni ale kɔni ye hakilila di ni waati la jamana bɛ bolo min kan sisan ale lasɔmini kuma di k'a fɔ ko jamana marabagaw k'u janto n'o tɛ ko camancɛ fanga mɔnɔbɔ ko filanan ye o ko a tɛna sɔn ka basigi i n'a fɔ an bɔra kalo 18 fɔlɔ min kɔnɔ min bɛ tali kɛ lakanabaliya yɛrɛ fana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o ko an ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔba min bɛ wele ko chef d'état-major général des armées général de division Umaru Jara ale y'a jira k'a fɔ ko an ka armée kɛlɛbolo ye kɛlɛbolo min sagoya bɛ a yɛrɛ la wa min bɛ jamana ka hakɛw lafasali baara kɛ a bila ye tubarikala lesɔɔ faso ka fasiri ɲɛta a b'an kɔnɔ ko finitigiw ka ɲɛmɔgɔba min bɛ wele ko chef d'état-major général des armées ko ale ye taama dɔ kɛ ka t'i ɲɛda kɛlɛbolow kan 26 mars hukumu kɔnɔna na ko colonel Assimi Goïta ye mɔgɔw jija k'a fɔ k'an ka bɛn an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana kuma bɔ o kɔfɛ min tali kɛ Qatar ni farafinna ka ɲɔgɔn ye min bɛ wele ko forum des affaires Qatar Afrique o ko cogoya minnu bɛ yen nɔ walasa Qatar ka se ka na sɔrɔ Yakuba Ali ni bɔnɔgɔla fɛrɛw sabati Mali kɔnɔ ko ɲɛfɔli caman kɛra o taabolow kan ko sunkalo kɔnɔna na ko balo kɔni tɛna na dɛsɛ fiyewu ani ko samatasɛgɛw fana ko sesɔrɔli diyagoya y'u kan walasa n'u b'a fɛ ka taa Qatar janjo la o fana ye tiɲɛ l'indépendant kɛnyɛrɛ ye ko BDMSA mɔgɔw ka tɔnsigiba min bɛ wele ko session d'administration ta ko 77nan baro sabati sibiri tɛmɛnen a senfɛ ko a jirala k'a fɔ ko u ka san dantigɛli gafe kɔnɔna na ko min bɛ wele ko bilan global ko bɛnna sifa wari miliyari 1,000 ani miliyari 800 jate de ma bila ye farafinna tilefɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kuluba jamanaw ka lajɛrɛba min tun bɛ sen na n'o ye sommet extraordinaire les chefs d'état de la CEDEAO ye min bɛ ka kɛ Ghana faba kɔnɔ a jirala sa k'a fɔ ko u ye ɲakiliw kɔni to Mali jamana kan hali k'a sɔrɔ ni UEMOA ka sariya sunba y'a jira k'a fɔ ka ɲakili ninnu dɔw gulo minnu bɛ taa sɔrɔ ko sira kan ani k'u ye a jira fana k'a fɔ ko olu kɔni fɛ camancɛ fana waati min bɛ fara kan man ka tɛmɛ kalo 10 ani 6 kan an t'u lamɛn le républicain ayiwa jɛɲɔgɔn ko fana donna ko ninnu kuma ka ca bilen olu ka janfa bɔ ɲɛ kɛnɛ kan an b'o dɔn olu ta tɛ Mali ko ye olu ta ye ko wɛrɛ le républicain bɛ fana fɛn dɔ f'i ye mɔgɔ tɛ se k'i da don ko dɔ la k'a sɔrɔ ni i da don ko tɛ ayiwa sisan kɔni a tɛmɛn'u da kan a tɛmɛn'u da kan CEDEAO da kan Faransi de b'u kɔnɔ sugu an y'o faamu quoi bon Faransi fana da donni parce que président y'a fɔ ka ban an ye ale y'a dabila k'olu cɔrɔ an ye ne fana bɛ fɛ ka min fɔ munna Faransi da b'a la ka don CEDEAO ko la mɔgɔ fana k'a ɲini k'o dɔn an t'o ɲini k'o dɔn an b'a dɔn dɔrɔn sisan an y'a dɔn sisan an ka ɲɛngini tɛ CEDEAO ko ye Faransi ko don ne ka jate la ni i y'a ɲini k'a dɔn munna Faransi da bɛ CEDEAO ko la tan hakili fana waati bɔ fili la ne kɔni y'a ɲɛɲini ne ye fɛn dɔw ye a ko la jateminɛ kan ka k'a ko la tubarikala a jateminɛ o y'an bɛ jɔ an cɛ jɔyɔrɔ la a banna an ka taa fɛ le républicain ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ɲakiliw kɔni tora u nɔ la a kɛra lajɛrɛba kɔ Mali kama min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ko kuranɛ kalan yɔrɔba min bɛ wele ko Fata Sirga n'o ye institut de formation coranique a tɔgɔ dalen don Bakari Darame la ko ale fana jɔra ka ban ka bila baara la o kɔfɛ Dr Ibrahima Sango ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko olu minnu ye faraɲɔgɔnkulu dɔ ɲɛmɔgɔw ye n'o wele ko Synergie 22 u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sigikafɔ minnu ni bɛn tara ka se ka kɛ fiyewu Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko b'a jira k'a fɔ ko Mali jamana marabagaw baara boloda kɛrɛnkɛrɛnnen sabatilen foyi tɛ u bolo min bɛ a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka taa kalataw la bila l'alternance ko 26 mars i b'a ye k'a fɔ ko
a jate de mbate ni waati nuna o ko yala ko munu ye wuli ka jɔ kɛ a waati la ko olu ye u bolo jigindi n'u tala ka ko sabati kosɛbɛ bilen wa o ɲinantɔn be faga ɲɛmakɔrɔ Sumbulu Boyi Mayiga ko ale fatura ko yala ko janjo kan ka fɔ kɛlɛ cɛfarin dɔ ye démocratie ni wuli ka jɔ caman siratigɛ la politique hukumu kɔnɔ wa walima mɔgɔ min fagara ka janjo fɔ u ye de ni saya kɛra janjo bana ayiwa y'a jaabi ko CEDEAO ni Mali cɛ la ko halisa bɛndala ka se ka kɛ ko la ko kuma jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka ŋaniya ye jumɛn de ye Ablaye ko ŋaniya ye san 2 an b'o dɔn ka bɔ cɛlancɛ o dɔnna ayiwa cɛlancɛ y'a ɲɛfɔ DGCC kɔni ɲɛmɔgɔba Bukadari Dunbiya ye hakilisigi kumaw di Ablaye k'a fɔ ko mɔgɔw kana jɔrɔ ko balofɛnw tɛna dɛsɛ an na sunkalo in kɔnɔ a ko tɛ o kɔfɛ ko a ɲinina Mali marabagaw fɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko u ka u yɛrɛ bila hukumu kɔnɔ ni u ye kalo 12 ka se kalo 16 kura ma ka kalataw labɛn o kɔnɔ jamana in kɔnɔ ko Sumbulu Boyi Mayiga fatulen kɔfɛ ko taxibila laban minnu kɛra ka ɲɛsin a ma challenger mɔgɔw kɛmɛ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ o ko ninnu siratigɛ la Ablaye ko kulu min bɛ wele ko collectif de veille pour la défense des médias olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko Basidiki Ture ka sugandiri ka don hakɛ kɔnɔ ko a ko bɔra a ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛnda tɛ u ye k'olu tɛ jɛn n'a ye les échos wele ale kɛmɛ ka i ɲɛ jɔ kosɛbɛ 26 mars tɛmɛncogo kan tiɲɛ min tora a ko la san 31 tɛmɛnen kɔfɛ ani mɔgɔw ni y'a wuli ka jɔ kɛ n'u bɛ balole olu bɛ ka hakili jigin ani ka halisa ka fara ɲɔgɔn kan 26 mars hakililaw kan ko wuli ka jɔw bɛ sen na ani ko binganni dɔ kɛra ka ɲɛsin Mali finitigiw ma Menaka Bamanciw fɛ Niger fana k'i b'a ye k'a fɔ ko finikolaw fana ko a ka wusa olu ma nin waati ninnu na kosɛbɛ k'olu b'a la ka u tɛgɛ nɛmu kosɛbɛ Ablaye an b'a kun jɛni faso des Maliens ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Sumbulu Boyi soma yɛlɛmana ko faso jɔlaba dɔ ye samara bɔ Ablaye o kɔfɛ min bɛ tali kɛ Sayadi Seba dɔn o ye tiɲɛ bamananw ko ten a bɛ maa dun nka a tɛ tɔgɔ fana dun ayi ko a tɛ maa ba dɔ dɔn ne ko o ye tiɲɛ ye n ko a bɛ mɔgɔ dun n ko nka a tɛ tɔgɔ fana dun ayi a ko n'ale sera tɔgɔ la wala ko bɛ ten ko Mali finitigiw kɔni ye dankari kɛ Bamaci 40 jate la Bamaci olu kɛlɛli hukumu kɔnɔ ko min tali kɛ Sinari 22 olu ye fasodenw tɔgɔla tɔnw ye minnu faralen ɲɔgɔn kan kalataw jateminɛli hukumu kɔnɔ u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kalata kɛ waati kura n'a kɛcogo kuraw k'olu kan ka dantigɛ joona joona camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ min bɛ tali kɛ RDS kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko cour de la justice de l'UEMOA olu ye sariya min ta k'a fɔ ko ka ɲakiliw gulon ka bɔ Mali kan ko jara kosɛbɛ RDS mɔgɔw y'a bila ayiwa a jara est-ce que u bɛna wuli ka bɔ o de problème ye bon n'u ma wuli ka bɔ n'u wuli yɛrɛ k'u ka sariya sɔsɔ an fana b'u sɔsɔ n b'o cogo de la parce que olu de y'o ɲɔgɔn ye ko o kiiribulon bila ɲɔgɔn kan ko ni ma bɛn de bɛ taa la ni o kiiribulon bɛ mun fɔ olu t'o kɛ an fana t'u jateminɛ a banna parce que olu fana tɛ sariya la bon ne bɛ fɛ ka min fɔ ko ninnu na Ablaye ni ko ninnu bɛɛ tɛ sariya kow ye mɔgɔw k'o faamu donc i y'a faamu sisan ko ninnu dɔw ye dɔrɔn an bɛnna kan an b'a kɛ hali ni sariya tɛ ayiwa o dun man ɲi o kɔni man ɲi a bɛ kɛ fiɲɛtɔ dɔrɔn ye mɔgɔw ka kɛ to fiɲɛtɔ k'a kɛ to a bɛ kɛ fiɲɛtɔ bere ye bon bi CEDEAO bɛ ka kɛ Mali la n'o tɛ a fana caman yɛrɛ bɛ kɛ hali jamana yɛrɛ fana kɔnɔ ayiwa jamana marabaga caman bɛ yen nɔ olu taabolo to jateminɛ de bɛ kɛ a ka dabila a m'a kɛ cogo o cogo ye sariya ka labato ni sariya taara n'o tɛ hali mɔgɔ caman fana b'a la k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ wa a bɛ kɛ jamana caman fana kɔnɔ an bɛ kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko jamanaw marabagaw bɛ fɛn dɔw kɛ minnu tɛ sariyaw kɔnɔ siga t'o la CEDEAO kɔni bɛ ka kaana bi a si man ɲi ne hakili la a bɛɛ kan ka dabila maa min bɛ sariya sanfɛ ale ni sariya mun duguma tɛ kelen ye dɛ e yɛrɛ y'a jate n'a yɛrɛ delila ka kuma dɔw fɔ yan ka tɛmɛ an ko ko sariya ka bolicogo
sebe minye ani sete minye ko ka dubul ko jigale ne bultu ko kilo ko ni jigale ambo o de ganga dabla voilà ka fo shara yere kono ka fo ko ni ka fay ni kanga bulta très bien ubende ani ko de ko nega bi nega dige ma bi kara fek ma yoro la oui tiens ba mono ko de ka fo tiens ni ko suñu rabina dadabla abi ni flande ci oui tiens no de halni jobala mo de bi rañi ni anga jate minati voilà ba mono ko de dadabla abi ni flande ci voilà ko glono ñu wona ko jugu ci ka tola mala ko do fo duna aywa ni jate minakara ko nuna akila dogal la fiade bola alors 26 mars yokuma fo 26 mars 91 ko do de parce que 26 mars ko tian 91 mi ngara 26 mars 91 Moussa Sambitlé Moussa 1900 donc Moussa 1900 monsieur ka fo chokola mais Moussa 1900 o de 26 mars 91 Moussa 1900 ko 91 ge amina samina ge o de 91 ya e ba manangando Moussa bi sa akada ambo fo chokoli Moussa bin démocratie bange wati na akada amba fo fana chokola bisa fa téléphone mais amake donc gelende maintenant Moussa Biné parce que quel est d'amener civil de fait c'est dans une année d'affaires comme on y a quelque chose comme une évékala il y a d'amener civil après c'est dans ce qu'on est venu parachever bon dans le parachèvement là ils ont pris le mauvais chemin à un moment là où l'on est ici où on est parce que parachever là où le boulot est vraiment où taraka totoi donc où t'as rien fait où tu m'as fait que vous c'est maintenant 91 c'est dans une année où on est venu parachever où l'on a gagné ko niya ye Moussa Bina niya yere an sona ka Moussa Bin c'est parce que aw dona Moussa la ka Moussa yogo ka Moussa fege an fana ya choro ka da donc an be barake ñoom fe sadatu wo a civil wo an be malien Mali bi barake na ñoom fe donc sadatu mu ya Moussa Bi wuli kulu ko lu kulu togo le CRN Conseil de réconciliation nationale donc ulu ko civilement wuli Moussa Bi le 26 mars son wada fe wuli willa ka bo u ko la kata bourse travail la kata civil soro ko an nana aya Moussa mene Moussa Bambolo akodi anga ke chukudi sa waka chude civil ko naw nana ambe na bonyana ma sisa ambi fangare ke nyo fe ko amba ke chukudi ko ambi kulu de sigi nyo o sigi ou ba fo conseil abu fo comité de transition pour le salut du peuple ko lebna do assemblée dona anyema be ke président Diorofa donc on nyema amba di sadasuma Amadou Toumane Touré ale bota a civil tani duru na sadasu temps ambe frane wonke ambe kulisigi donc 25 personnes ulu mete moka ma mungan duru oribna assemblée Diorofa ka décision ta ko amena gouvernement sigi gouvernement fana amba ke ma mungan wore militaire ani civil ambo frane wonka fambe no ko bono ko bo sisan constitution ñongi na amna constitution sigi yanna constitution sigi am acte fondamental ke acte fondamental fana ma woro dum na wodula c'est dasu saba ani civil saba ko fana usonoma ko ni président sigira aka conseiller fana kelembi ke c'est dasu kelengi ke civil ko on sona tan bare o ciol da bina wasfa si kelembe romna civil kelembe o si flower romna civil flabe c'est dasu saba be romina civil saba baraka ro ciol bedla ba hagekli wuli barake fo ko mo ñogon soro fo transition fori la bu yo élection organisée ya di fama mais anta folo ça da su gëna dron tellement que président do yo civil toy civil ya fo ambe ande so gele tu ambe ande anaw taraka anta di jena de ambe ande ayo ko fle de ka ko na ñina sababu ko de voilà c'est que u tara ñefe amma ben uye yɛrɛ dama donna ɲɔgɔn na u ye nani mɔgɔ mu y'o gɛn u segera ka na civil ma ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ u b'o sara la sisan mais halisa ala k'u hakili ala k'u bɛn ala k'u bɛn ala voilà mais ni tun solila k'o kɛ waati la si t'a sɔrɔ an bɛ tigi tɔ kɛ hali sisan a duguma kuma ka ca an ye mun fɔ ala k'u bɛn ala an bɛ ala k'u bɛn ala dɔrɔn mais ni tun y'a daminɛ comme n'u y'a daminɛ si t'a sɔrɔ an taara yɔrɔ jan o tiɲɛ siga t'o la kosɛbɛ i tarawele ala ka jamana basi amina ya rabbi